muso sedantolantan kunda Mali muso sedantolantannaw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'an ko U20 olu bɛna u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔn dan dɔ la min tɔgɔ tournoi UFOA A Dakar Senegalikaw fɛ yen sedantolantan ɲɔgɔn dan don min bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kofɔ minnu bɛ UFOA A kɔnɔna na a tournoi kɔfɔlen bɛ daminɛ nin mɛ kalo in tile 20 nata k'a kuncɛ a tile 30 nata labɛnniw bɛ senna Mali fan fɛ Mali degeli Ibrahim Baba Samake n'a bɛ wele Janka ka fɔ la. Un lycée on a appelé 22 joueuses minnu bɛ taa Sénégal pour que tournoi il faut participer. Donc c'est le 22 en même temps le 22. Donc je pense que fédération ye ko bɛɛ sigi sen kan déjà. Donc ala ma ko wɛrɛ kɛ voyage bɛ kɛ an ye entraînement daminɛ Real terrain na an ye match amical fɔlɔ kɛ dimanche tɛmɛnen ani Real cɛmannu semaine kɔnɔ entraînement 3 de ban terrain b'an bolo tile 3 de kɔnɔna la ni ala sɔnna pour que ka se ka taa Sénégal ka taa tournoi participer an ka kunkɔrɔta sɔrɔ la. Ka kunkɔrɔta sɔrɔ o kɔrɔ ka jɔnjɔn ta walima ka ye jamana fɔlɔw cɛma minnu bɛna se sɔrɔ a kɛnɛ kan Ibrahim Baba Samake Janka. C'est le moment an ka se ka fitinin kɛ ka taa an yɛrɛ exprimer pour que ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a kɛra fɔlɔ ye o an kɔni kana kɛ fo bɛɛ la kɔ ye an ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ ka segin ka na ni kunkɔrɔta ye. Mali forobatɔn U20 muso kunda fana bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye ni Mali forobatɔn muso kɔrɔbalenw fana na se ka sedantolantanna dɔw sɔrɔ ye n'i b'a dɔn k'olu fana bɛ kan ni musolakaw ta labɛnni na min ka kan ka tan san wɛrɛ 2025 Marokukaw fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don.